non gɛlɛya dɔ bɛ dugu in kɔnɔ sa ni ala yɛrɛ tɛ foyi tɛ se k'an bɔ nin na a bɛ na ala cɛ ala ka wari nɔgɔya ye koyi ami ala ka hɛrɛ baden k'an ye ta ko o don Bayisu tiɲɛ yɛrɛ surtout aw minnu bɛ yen tiɲɛ n'an ma dugawu kɛ n'an b'a fɔ karamɔgɔ ka dugawu kɛ a ma ɲi an bɛna dugawu kɛ an f'u ka dugawu yɛrɛ de kɛ ma tɛ sigi yan ne tɛ sigi wari de bɛ yan Bayisu wari dɔrɔmɛ kelen tɛ n kun walahi dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a tɛ n kun ami yɛrɛ ala ka nɔgɔya non ala ɲɛ b'an bɛɛ la a ɲɛ b'an bɛɛ la ne tɛ na yan hali ne bɛ min dun tilelafana ye bi ne fɛ tilelafana ka haramu ba sɛgɛn fɛ gɛlɛya kojugu walahi ala ne ko sai ban ko mun e bɛ mun dun nya ko dun mi faga de e ja ko e mi faga de ala ya ne ala ye ne ala di ni mu ale ku disi ta to an to so da ma o mun mana ga ta ka ba nya woro kara Bayisu e de ye ala ya ne ala ye e tɛ wala ma ayi e kɛra e gɛlɛya jugu b'an na hali ala tama tɛ yen o ma se ka wuli kuma tɛ dumuni ma ja ala b'an kɛrɛfɛ an yɛrɛ bolo k'an ni ala yɔrɔ ka jan nin ko langa tɛ ka dugawu mɛn o a ja tulo b'an na a bɛ k'a ban k'an ka dugawu mɛn su o su anw bɛ ala deli a gɛlɛya jugu min bɛ o ka ban an ka kɛ nafolotigi ye an ka furumuso ɲuman sɔrɔ ka dubaw jɔ ala banolu ka anw sɔn o la ala n'a tɛ k'a mɛn de a bɛ k'a mɛn ja ala bɛ k'i ban ala tulo b'a la i jɔ dɔɔnin ala tulo b'a la o kɛra gɛlɛya jugu min bɛ mali kɔnɔ kɛlɛ jugu min bɛ yen a fɔ ala bɛ dɛsɛ k'o kɛlɛ ban ayi a man ka dɛsɛ ala ala an ka ala i b'a ba wɛ k'a ban ala b'a wɛ k'a ban ala e b'anw kɛrɛfɛ gɛlɛya b'anw na non ala i tɛ sɔn ala i b'a ban ala ala tɛ kulonkɛ kɛ ala tɛ kulonkɛ kɛ sa ala kɛra k'i jɔ sa ala tɛ kulonkɛ kɛ i jɔ bɛɛ na min fɛ i jɔ sa kana tiɲɛ sa na kara ayi ala tɛ kulonkɛ kɛ koyi ala tɛ kulonkɛ kɛ dɛ gɛlɛya min b'anw na sa lamɛnbaa ye ne tigi nin y'an kɛlen fɛ o parce que ala b'anw sɔn ou bien a bɛ kɛ fɛn dɔ ou bien ayi sa kulonkɛ tɛ ala tɛ kulonkɛ kɛ ala a wulila a ka histoire den min mana wuli k'ale ye ala ye aw kɔnɔ ala y'aw filan de n'a b'aw da ala ma ayi u b'u baro kɛ cogo ayi nin y'a dan ye ala tɛ fɔ cɛ o cɛ n'i y'a fɔ k'e ye ala ye an b'i ɲamɔgɔ den kan da ala ma ne de ala a ka ɲi ta Kara design i ye nin fana kɛ tuguni